foli ani tanu ni waleɲumandɔ an b'o di Zigiri Plus filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba k'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni jɔ ala ka jɔ sabati k'a wurugi k'a banba k'a to an bɛɛ lajɛlen ma kadaw k'a fɔ ni an ka turabu kɛnɛ sigilen ni ala sɔnna ma émission min ka balimakɛnaw denkɛ fɛ Sila Gawlo Njaye ni professeur bɛ baro kɛ turabu kan professeur Magan Sise karamɔgɔ salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. ni an sigilen turabu kɛnɛ jamukan sanfɛ yanni an bɛ don bi babu kɔnɔ i bɛ foli di kanubaw ma. fɔlɔ alhamdulilayi Sila an bɛ Zigiri Plus kanubaga bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnama an bɛ promoteur yɛrɛ fo o kɔfɛ an bɛ yɛrɛ fo o kɔfɛ an ti ɲinɛ an ti sɛgɛn waati bɛɛ n'an donna turabu kɛnɛ kɔnɔ an bɛ foli ta ka ɲɛsin Bɛlɛdugu an bɛ foli ta ka ɲɛsin Mande an bɛ foli ta ka ɲɛsin Jitunu ka taa Wasolo ka taa Baninkɔ Wila kan bɛ ŋana bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bolo bɛ laturu la so 16 k'a daminɛ nin na ka na bila sigi la kan bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman ko bɛɛ lajɛlen dan sɔgɔ o ni ko ni ala sɔnna bɛɛ lajɛlen y'a daminɛ professeur Magan Sise k'i yɛrɛ fana dan sɔgɔ wa i ni ko n'ala sɔnna ma bi turabu kɛnɛ kan an ye turabu den dɔ ta an bɛna kuma ale kan Masa Solomana n'i yɛrɛ ko Masa Solomana dɔrɔn dɔw sigilen fari bɛ funu yɛrɛ ma de kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a safinɛ min dilan professeur n bɛ fɛ an ka kuma o kan bi. alhamdulillah e yɛrɛ m'a fɔ ko masaya Solomana de bɛ masaya di mɔgɔ ma bon ni safinɛ in ne ye Masa Solomana lajɛ Solomana ye kabakoba ye Masa Solomana ye bɔgɔ de bɔgɔ ale laturu den 4 bɛ yen turabu kɔnɔ Nuhu ye bɔgɔ ye Gariyan ye nafolo ye bɔgɔ do Masa Solomana ye bɔgɔ ye Alimangosi ye bɔgɔ ye kabakoba bɛ yan Nuhu juguyaso den do bɔgɔ do a lamɛn dɛ Nuhu ye juguyaso den ye bɔgɔ do Alimangosi banakɔ den do i b'a dɔn ko mana poussé cogo to a da ye dɛnɛ ye tigi da ye dɛnɛ bana do bɔgɔ do Masa Solomana ye masaso do bɔgɔ do Gariyan ye nafolo ye bɔgɔ do o b'a jira k'a fɔ koba bɛɛ bi bɔgɔ la fɔlɔ koba bɛɛ bi bɔgɔ la adamaden yɛrɛ dara ka bɔ bɔgɔ de la wa adamaden n'i sara fana i bɛ sigi bɔgɔ la donc turabu ye koba de bɔgɔ yɛrɛ ye koba de bon hali hindu dɔnnaw fɛ yen bɔgɔ yɛrɛ c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ natahamu na bɔgɔ placé bɛ deuxième position de la tasuma kɔfɛ bɔgɔ de bɛ na ni jɔyɔrɔ 2nan na n'i ko naari o ye tasuma ye turabu de bɛ na 2nan na fiɲɛ bɛ sɔrɔ ka na hawahi bɛ na 3nan na mawu bɛ na laban bon n'i nana gazalitigiw fɛ yen n'i ko ko bayitul kursi i bɛna bayitul naari n'i bɔra kalamu na dɔrɔn i bɛna turabi bɔgɔ bɛ na sigi sekɛrɛ ba dɔ bɛ yan n'an ko an bɛ baro kɛ nin nɔnɔ kan Sila shubu kwana ni cɛ dɛrɛ shubu kwana Muluku Solomana Masa Solomana Ibn Dawud Sila adamaden binnen a yɛrɛ fɛ wuli cogo t'a la maa kamana guwanen kamana gan mun bɛ a tigi yɛrɛ fɛ ko dilan cogo t'a la mɔgɔ mun jigi tigɛlen jigitigɛ mun bolo maa mun fɛ ko ale jigi yɛrɛ tɛ se ka wari turu ko tɛmɛ a tɛmɛ kɔrɔ la Solomana de b'o kɛ Allahu Akbar ni Solomana ko k'a b'a kɛ Solomana b'i tɛmɛ e yɛrɛ ka dépasseli idée de la masalan sisan maa mun sigi bɛ k'ale mago bɛ 1,000,000 na ale yɛrɛ bɛ da ka miiri ko 1,000,000 sɔrɔ cogo di o de 1,50,000 sɔrɔ dun o Solomana de y'o ye Allahu Akbar Solomana de b'i sɔn k'i sɔnni dépasser Muluku Solomana de b'o kɛ bon surtout kɛrɛnkɛrɛnnen Magan i kumana safinɛ min kan fɛn 2 de bɛ Solomana ka safinɛ in kɔnɔ fɛn 2 Jalbul Maalu b'a kɔnɔ n'o ye a bɛ na ni hɛrɛ ye wa a bɛ juguya kɛlɛ fana a 2 de bɛ Solomana kɔnɔ ni Solomana safinɛ in ni safinɛ ka safinɛ ko ka fantanya ban pewu o safinɛ do ka safinɛ ko ka i ka dolo salen mɛnɛ o safinɛ do adamaden i b'a dɔn ne y'a fɔ fɔlɔ ko maa minnu ka tɔbu salen do c'est à dire n'i ka dolo yɛrɛ sara ni Modibo ka dolo yɛrɛ ɲini e ye Kamaru ye walima ye Shamsu de walima ye Utori de ou ye Zuharu de ou ye Marigu de Sila n'u y'o dɔ i la n'u y'a mɛn i kunna bɔ mɛ cogo tigi la koyi a t'i jɛ fiyewu ayi non a t'i jɛ fiyewu buruju dɔnnaw ayi non buruju dɔnbaw olu b'i ka jate de sigi dɔrɔn hali n'u bɛna muntakimi intikamu k'i kama muntakimi k'i ka ko yɛrɛ ban pewu u b'i ka don de ɲini fɔlɔ
n'u ka don sɔrɔ o b'i ka heure ɲini n'u ka heure sɔrɔ AES la u kan ka mutakima mun ta k'a sigi tuka minnu na u b'o dun k'o dɔn n'i y'o dɔn kabatimi jumɛn kan k'e halaki n'a sɔrɔ i ka kabatimi tasuma so katimi de gazalitigiw yɛrɛ de ka jugu o la kosɛbɛ n'a sɔrɔ i tasuma ye o bɛ tasuma katimi ta i kama n'u y'i datugu ayi e bɛ si ka don muru kan i t'i da moriya yɛrɛ la a bɛ k'i kɔnɔ ko moriya yɛrɛ tɛ tiɲɛ parce que ala mɔgɔ tɛ se mɔgɔ min mana fɔ k'ale ta ka di u bɛ si ka kɛ a tɛ bɔ a yɛrɛ ka taa papa ayi a ti mɛnɛ yɛrɛ Allahu Akbar e y'o fitina satugu bɛ n koyi o kama i m'a ye mɔgɔ 100 bɛ don moriya kɔnɔna na ka don e yɛrɛ bɛ taa karamɔgɔ min fɛ o yɛrɛ ta salen don ɔ i b'a dɔn e yɛrɛ kɔni e ta ti mɛnɛ kɔni ka se ɲɛfɛ kɔni siga t'o la bon karamɔgɔ caman fana sigi bɛ ala deli baara la min nafolo ko ala deli kɛ karisa ye min karisa dayɛlɛ min dalu baara i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ salen don fɔlɔ mori caman salen don dɛ sila mori caman ba ale yɛrɛ datugulen don Allahu Akbar donc safinɛ in ni safinɛ de bɛ mɔgɔw ko k'i jɛ marché bi to ka yomba kuma dɔ la marché be kuma dɔ la marché te sila ni safinɛ ta i ka ko dɔn Allahu Akbar ni sɔmina k'a ye dɔrɔn ko bɛ ka sumaya dɔrɔn ni safinɛ ta i k'a ko ni safinɛ ko i sigi dɔrɔn i y'i ka ko tacogo lajɛ parce que siri ye dɔnnibaw y'a fɔ siri ye abdu de ni siri bɛna mɔgɔ ka maaya tiɲɛ hali sɔrɔ ni karamɔgɔba dɔ tun bɛ baro la n y'a fɔ a ye n ko fɛn saba bɛ n'i y'o tamasiri i yɛrɛ la n ko dɔ fara ifizu kan ifizu ye tangana de dɔ fara dɔ yirizu kɔnɔ quoi dɔ minɛn dɔ kɔnɔ minɛn mun bɛ yen n'a ti sɔrɔ n ko fɛn saba o fɛn saba professeur bɛ leçon de di maaw k'a faamu toujours maa o maa n'i kɛra diɲɛ baara o baara kɛba ye i kɛra mɔri de walima e yɛrɛ kɛra i ye baarakɛla dɔ de tamasere saba bɛ yen n'o b'i la dɔrɔn sulemana safinɛ ɲini k'i ko fɔlɔ k'i yɛrɛ ɲini a fɔlɔ ye jumɛn i bɛ baara mun na baara kanu mana bɔ i la i b'a ye i bɛ baara mun na i bɛ ka saliya a kɛra diɲɛ baara o métier o métier n'i y'a dɔn fɔlɔ dɔrɔn k'a dɔn ko baara yɛrɛ courage bɛ k'i bila e ye mori ye moriya courage bɛ k'i bila e ye commerçant ye commerce courage bɛ k'i bila n'a fɔra ko taa i ka bitigi la e yɛrɛ ja bɛ tigɛ fɔlɔ o y'a daminɛ ye ayi o b'a sɔrɔ o y'i gɛngɛnni daminɛtɔ ye koyi o b'a sɔrɔ sɛbɛnw bɛ ka don sigiso kɔrɔ kama o ye kelen filanan n'i y'a ye yɛrɛ yoyo bɛ sunɔgɔ la yɛrɛma sila o ye wuli k'i jɔ i sen kan ayi o salaya b'i la bana tɛ foyi fɛn y'o ye de bɛ sunɔgɔ la hali sigilen bɛ sunɔgɔ waati bɛɛ fari fagalen bɛ yɛrɛ kan dɔnniba bɛɛ tulo bɛ ne la mutakim jugubaw minnu bɛ mutakim kɛ u tulo b'a la k'a fɔ ko n'i ye mutakim kɛ adamaden kama heure dɔ de bɛ mutakim la mutakim ka adamaden ka lolo ɲini k'a mugu sa k'a ka fitinɛ datugu i bɛ taa sɔrɔ n'u b'a baara u bɛ waati dɔ de lajɛ ala ni dɔw bɛ n'i y'a kɛ n'a bɛna mɔgɔ a b'a ye a tigilamɔgɔ a bɛ daminɛ ni salabu de y'a tigi kan saliya bɛ na n'i y'o y'i yɛrɛ la dɔrɔn wuli k'a ɲɛɲini o kɔfɛ i b'a ye i bɛ baara mun kɔnɔ i ni maaba minnu bɛ relation na n'i y'a ye n'olu maabaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye siri ye e ye commerçant ye i bɛ taa sɔrɔ ni tigi tun bɛ miliyɔn 100 affaire d'i ma e bɛ taa manamana ko dɔ kɛ i b'a ye n'u ka maaya bɛ tiɲɛ walima i bɛ taa sɔrɔ faamaba minnu kan k'e dɛmɛ i ni maaba minnu bɛ ja la donc o bɛ na n'o nana dɔrɔn o bɛ gɛlɛya jira o b'a jira k'a fɔ siri b'i kan walima e ye baarakɛyɔrɔ directeur ba dɔ ye e yɛrɛ bɛ ka commencer ka saliya donc n'i y'o ye dɔrɔn o bɛɛ bɛ na ni salabu ye o salabu kɛ bon surtout kɛrɛnkɛrɛnnama n bɛ wele da moridenw moridenw n'i y'a ye i dɛsɛ bɛ kɔlɔsi la o y'i meleke de e yɛrɛ mana kɔlɔsi min k'i sigi dɔrɔn i bɛ taa kɛ suma ye i sunɔgɔ la yɛrɛ ma non i siri fo ka kɔlɔsi bi ayi non i siri la mori caman bɛ yen ala tɔgɔ tɛ se ka baara ko ye donc o ye mutakim kɛ min kama a faamuyara donc o b'a la donc o bɛ masa sulemana safinɛ ɲini k'i ko ka e yɛrɛ ka ko saniya k'e yɛrɛ jɛ k'i bɔ nɔgɔ la fɔlɔ ni adamaden jɛra i b'a ye garijɛgɛ mun tun tiɲɛnen don garijɛgɛ sira bɛ na siri minnu tun bɛ yen nɔ o siri bɛ wuli mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ capacité dɔ b'u la mais juguya kama u ka ko bɛɛ bɛ dan sira la u tɛ se ka bolo don ko foyi la ko min bɛ se k'u ta ɲɛ donc ni ko wula ni fanga ye dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ waati dɔ la ko bɛ bali ka jɔ ou bien ni ko wula ni force dɔ ye i b'a ye ko bɛ jɔ ou bien hali dɔnkilidala dɔnkilidala dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ force b'u la jigiyaw b'u bolo mais i bɛ taa sɔrɔ hali n'e ko k'i b'u dɛmɛ i tɛ se bon o yɛrɛ fɔlɔ n'i y'o ye dɔrɔn o y'a du ye
dɔnniba bɛɛ yɛrɛ b'o kalama mun ye kitabu kalan kosɛbɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'o ye dɔrɔn dɔw yɛrɛ b'a yɛrɛ wele dɔw yɛrɛ bɛ wele ko professeur ni mɔgɔbaw bɛ jala dɔw yɛrɛ ko bɛ hɛrɛ de kɛ ɲɛ dɔrɔn ko dɔ bɛ se ka na dɔrɔn ko bɛ se ka jɔ ten a bɛ yen hali n'o fɔ moridenw ɲɛna i ni kiliyan ka kuma wariko la a k'a fɔ maa ci ye a ka tila ka kɛ gɛlɛyaw bolo e sigilen don morikɛ Allahu akbar o kɔni n'i y'o y'i yɛrɛ la dɔrɔn bɛɛ bɛ siri ko ou bien e yɛrɛ fana mɔgɔ dɔ ko k'a b'i dɛmɛ o yɛrɛ mun ko k'a b'i dɛmɛ ko o ka ko ka kɛ taa gɛlɛya o ka taa kosɛbɛ a ma f'i ɲɛna ko siri dɔw bɛ yen nɔ ko n'a y'i sɔrɔ ko hali tɛ bɛn dumuni mɔni Allahu akbar e bɛ taa fɔ mɔgɔ ka dumuni bali e na e y'an tilala sisan donc nin bɛɛ bɛ na abdu kɔnɔ donc Sulemana safinɛ ale safinɛ n'i y'a ko a b'i ka tɔbu dayɛlɛ a b'i ka lolo dayɛlɛ a b'i ka ko sankɔrɔta donc i b'a ye activité mun na activité bɛ taa ɲɛ nafolo ko fan fɛ ni maa minnu ka garijɛgɛ ka dɔgɔ n'i y'a ko i b'a ye sɔrɔ taabolo jateminɛ ka ko la walima ne ye waliden bɛ concours ko la i b'a ye i ka concours ko la walima ne ye artiste de ye walima ne yɛrɛ de y'i ka haminanko ye ko dɔ ye safinɛ ta dɔrɔn i k'a ko maintenant safinɛ in muso ka kocogo ni cɛ ka kocogo tɛ kelen ye cɛ b'a ko tile 7 mais muso b'a ko tile 9 cɛ ka safinɛ ni tile 7 dafara cɛ bɛ safinɛ in jɔ maintenant safinɛ in tɛ i n'a fɔ safinɛ fana ko n ye bi ko sini sunɔgɔ in minɛ maso ko sini ne y'a ko est ce que a tiɲɛna ayi tile 7 i k'i jija i ka se k'o sɔrɔ safinɛ in kan maintenant muso fana o kelen don tile 9 o fana ye wajibi muso ma maintenant ni muso bɛ laada la a tɛ se ka maga safinɛ la o ye kelen bon safinɛ fana k'a fɔ ko mɔgɔ 2 bɛ se ka jɛ safinɛ maa 2 tɛ se ka safinɛ k'a fɔ ne ye safinɛ in ko n dɔgɔnin dɔ bɛ yen n bɛna safinɛ tɔni passe o ma n'i y'o kɛ i b'i ka sidi don a la ale mɔgɔ 2 tɛ se ka jɛ safinɛ kelen na mɔgɔ kelen safinɛ kelen d'accord ni Ala sɔnna ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ni masa Sulemana safinɛ in na min labɛnna professeur Makan Sise fɛ e bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ a la k'i ka siriw tigɛ k'i ka fɛnw bɛɛ sigi au point i bɛ professeur wele a ka nɛgɛjuru sira la o numéro kelen de filɛ nin ye jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ kan aw ye indicatif kɛ ɲɛfɛ 00223 77 18 13 94 n'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin bɛ dan sigi bi turabu kɛnɛ émission na professeur i bɛ dugawu k'a ye an b'a fɔ Allahumma solli ala mawsufi bil karami wal judi sili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin